Ne ba ne ye ta bɛɛ faamusa ne yɛrɛ ma bɔ Segu fɔlɔ ni n bɔra ka Segu ka na n b'i ka fini kalama d'i ma. Ere i tugu de ne ba depuis ma na ni fini ne y'a f'i ɲɛna a tɛ kala ka bɛn seli ma n'a ma se ka kala a banna. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ fiché trop. Jabakɛnɛ i t'a to n ka kelen f'i ya ne ye dɔ kɛ filomaniya la koyi cɛ min bɛ ne filo o den tɛ e ye ne ye wele wagati min na o y'a sɔrɔ ne jɔlen b'i ka da de la i b'i jɔ ne ma k'i bɛ Segu i tɛ Segu i bɛ Faransi de. Donc est-ce que boîte vocale ka ɲi hali don min na e bɛ na n'i ka fini ye ne y'a f'i ɲɛna n ko t'a sɔrɔ i jilaja k'a sɔri n bolo ka taga. Jabakɛnɛ e de boîte vocale ma ɲi wa i sɔbu déréglé don n'o tɛ foyi tɛ ne kunkolo la i bɛ den mun ta ka taa o tɛ ne jinɛtigi kinɛ. Sisan ne kuma bɛ ka dɔrɔn wa kuma tɔ kɛra dasago fɔ de nka min ka di e da ye e b'o fɔ. Min ka di ne da ye ne b'a fɔ wa ne kun tɛ ci ne da tɛ fara ne ko e cɛkɔrɔba o munna yuruguyurugu maloya t'e la de i ye n ka fini minɛ k'i b'a kala n tun y'a wari dafalen d'i ma ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ ne ta bɛ sa. Ni ne m'a sara dun he denni o i ka molobaliya bɛ ka caya Jabakɛnɛ ka tele da la dɛ mɔgɔ baden de bɛ na n'a ka fini ye ne fɛ yen paranti dun tɛ ne bolo ne kelen de b'a kala o ma n bɛ yɛrɛ kɛ jinɛ ye k'a kala. Sisan an ye dɔ kɛ hadamadenya kuma na ne kɔni tɛ bɔ yan ne ka fini tɛ wa i t'i jɔ n ka kelen f'i ɲɛna n'i b'a fɛ ka kɛ yogo fila ye i b'i ban ka ne jinɛtigi kinɛ ka fini di nka e tɛ ne dɔn i fɔra patron min kɔ yan o bɛ ne dɔn. Comme tagali nege tɛ e la e k'i sigi n bɛ don so kɔnɔ n bɛ teminɛ ta ka na an bɛ te dɔ min. Est-ce que Jabakɛnɛ bɛ ne jinɛtigi kinɛ dɔn mais e bɛ bɔ ka na ne sigili sɔrɔ walayi bilayi Jabakɛnɛ ni bi tɛmɛna k'a sɔrɔ e ma ne jinɛtigi kinɛ ka fini di ne ma ne bɛ ko k'e la fo sigidala mɔgɔ bɛ tigɛ ne la. Ne ba ça va ko ka ɲi. Oui ça va baasi foyi tɛ yen. Ne ko Jabakɛnɛ bɛ min dɛ. Ne yɛrɛ sigilen k'ale de kɔnɔ. Ne de filɛ k'an ka du tobili kɛ fini ta ka n'a di Jabakɛnɛ ma parce que seli la terrew tɛgɛ bɛ fa nka u tɛ se ka mɔgɔ labila parce que ne dalen don ale de la mais Jabakɛnɛ ye ko kɛ ne la a tɛ bɔ ne kɔnɔ depuis an ni seli tɔ ye kalo 2 ye fo sisan kana fɔ ko seli tɛmɛna ne ɲɛ ma da Jabakɛnɛ kan fɔlɔ wa n ye fini d'a ma o t'a bannen ye dɛ ka tila k'a kala wari bɛɛ d'a kan tuguni. Ne ba Jabakɛnɛ ta tɛmɛna fɔli kan koyi komi e farila ne kan an kɛra mɔgɔ fila sisan an yɛrɛ de b'a dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛna mun kɛ Jabakɛnɛ na. Sisan e yɛrɛ tun bɛ fɛ an ka mun de kɛ Jabakɛnɛ la n'o tɛ ne tɛ dusukasi bɛ na dɛ. Ne kɔni fɛ ala sariya la o ni zo minɛna a tigɛ de kan ka tigɛ. Ne ba ne ma e ka nin kuma in faamuya dɛ e ni ne fila bɛ se ka Jabakɛnɛ tigɛ tigɛ. Ne ba o tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ni e ni ne fila farila ɲɔgɔn kan k'an tigɛ d'an kun ka kule ko zo mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min bɛna fara an kan ka nin ko in kɛlɛ kɛ. Ne ba o t'a solution ye dɛ n'an ko k'an bɛ nin ko in kɛ cogo dɔ la yan mɔgɔ bɛɛ dun bɛ Jabakɛnɛ dɔn a ko tɔ laban an yɛrɛ malo b'a la dɛ. Ne ba e ye na n'i ka dusukasi sara ne la ne kun y'a dɔn e kun ye fuware ta ne kun t'i dɛmɛ n'i y'a dɔn i bɛ se k'i ka da sɛgɛ bɔ i yɛrɛ i kun tɛ n'a sara ne jinɛtigi kinɛ na. He denni o de i tɛ jɔn ka kelen fiyɛ yan e ɲɔgɔn fitinin tɛ se ka ne dɔgɔya dɛ hali ne dɔgɔnin sabanan o ka kɔrɔ ni e ye. Ne ba nin ye waraka min da kɔnɔ n'a sɔrɔ i dɔgɔnin sabanan kun ka kɔrɔ ne ye i kun b'o wele k'i ka ci sara o la ne jinɛtigi kinɛ ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ bi ne ɲɛ tɛ fosi la kana lɛ k'i ka jan ni ne i ka bon ni ne mais n'i ko i bɛ ne kinɛ kɛlɛ i bɛ kɛ fadenw senna samara ye. Sisan kɔni ne ba i bɛ ka sisa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan kɔrɛ bɛ ne dɔn n dusu kasilen n ka finiko la e fana bɛ ka tila ka na kuma wɛrɛ fɔ ka fara o kan e b'a fɔ k'e ye jinɛtigi de ye wa ne ye wɔkulɔtigi de ye. E ni ɲɔgɔnna caman de tɛmɛna ne ye mun kɛ e ka ne lajɛ ka ɲɛ dɔrɔn. I fana ɲɛ tɛ n jɔlen na de ni e ye muso ye Jabakɛnɛ ka bɔ k'e jɔlen sɔrɔ yan k'o tɔ ye ko finiko mais n yɛrɛ yirila san dari n ma kɔnɔ tu mɔgɔ dɔw bɛ yen ni m'olu bagabaga u tɛ siri ɲɛ yɛrɛ n filɛ ka nin sanfa dugufa in laboli Jabakɛnɛ ale bɛna n sɔrɔ yan n bɛ nin ɲɔgɔnna de k'ale fana na. Est-ce que ne yɛrɛ tɛna don Jabakɛnɛ dɔn? Jinɛtigi kinɛ non n sɔnni ye yɛrɛ yɛrɛ de hali ne terimuso filɛ sa
bilen sona la ngo jine yɛrɛ de b'i la e cɛ marigi man deni min bɔra sisan ni karalo ka jabagana ko ban 1 seconde ni muru ye I ye nin de yala o yani n ka n to kɛnɛma ka tasuma bila I ka tele la I tɛ n ka fini di yan sisan I b'a dɔn an bɛna ko kɛ cogo min na n bɛ don atelier kɔnɔ sisan n b'i ka fini dɔrɔn de kala san ka d'i ma nka ne b'i deli ka taa sini sɔgɔma n'i nana n b'i ka fini o tɛ ɲɛ n ka fini di yan ne yɛrɛ bɛna layidu ta ye sa sini sɔgɔma n'an lawuli dɔrɔn n b'i ka fini d'i ma I m'a fɔ I ye jaba kɛnɛ yan n b'i ka jaba yira ne ye sini ne ma na n ka fini sɔrɔ I ye ne ka fini kala o I ma ne ka fini kala o n'i kɔni ye ka baara balen nin atelier kɔnɔ pewu ne taara kina n'an ka ɲɔgɔn faamu sa jaa u bɛ fɛn fɛn fɔ deni ka ko la a ka jugu n'o bɛɛ ala ka n'i n'a jɛ dɔrɔn na ne ka taa nin ka fini kala nin ka na n da don kuma na